Bi arabadon in na, halisa Lameriki wasabulon fila ɲɛmaa ma dɔn fɔlɔ. A tun bɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko jaabi bɛna kɛ min ye k'a bɛ teliya, a taara o bɛɛ lajɛlen sanfɛ ka jaabiw yɛlɛma k'u bila bolo wɛrɛw kan. Démocratiw ye sigilan kelen minɛ Pennsylvania mara la ni u ka cɛbɔ John Fetterman ka gagné ye républicain Mehmet Oz kan, ka tila ka ɲɛkun sɔrɔ Arizona. Républicainw ye Ohio sɔrɔ, u bɛ ɲɛkun kan fɛnɛ Nevada ani Wisconsin. Georgia mara bɛ sɔn ka taa tako filanan bolo kan. Lameriki ntolatan musoba ŋanaba Brittney Griner, ne a minɛlen don, ka kiirikɛlaw ye laseli kɛ k'a fɔ k'u y'a labɔ Irisi jamana faaba kɔnɔna na ko ka taa n'a ye yɔrɔ la min ma kodɔn. A ka soronadonnikɛlaw ani Lameriki lasigidenso kan ka ladɔnniya a taa yɔrɔ la. Facebook ka kuluba ɲɛma Meta ye laseli kɛ araba la k'u bɛna ka baarakɛla kɛmɛdoya 13 ɲɔgɔnna labila ka bɔ baara la, waati la u bɛ kɛlɛw la sɔngɔ yɛlɛnni ani sugu fɛgɛyali kow la. Californie sigidalamɔgɔ dɔ ye loterie Powerball sara belebeleba 2 miliyari ni dɔɔni cɛ. A jaabi dira maaw ma tarata tɛmɛnen sɔgɔmadafɛla la.